k'aw bɛɛ fo k'aw waleɲumandɔn foli la dan foyi tɛ min na i n'a fɔ aw b'a dɔn cogoya min na jamana lakana ko kibaruya ni sulu bɛ to ka ɲɔgɔn sɔrɔ an n'a ka se ka masala mun kosɔn jamanadenw ka se ka faamuyali kɛ kibaruyaw la aw b'a dɔn k'a fɔ fɛn min ye kunnafoniya min bɛ dire kun kan an ka wolomasiri tabaw ye wulikajɔ min kɛ fo ka taa se bagan dɔw fɛnɛ minɛ la an ka finitigiw ka se k'a lasigi a tigiw ma ani Solo bɛna kuma nin bɛɛ lajɛlen kan donc an b'a ɲini aw fɛ a ka vidéo partager Solo Kebe n b'i fo n b'i lajɛbaga ni lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo n b'a ɲini u fɛ u ka jaw partager kosɛbɛ hali ni m'o cɛ partager ko in kɔni an yɛrɛ an sɛgɛnna ayi wajibi de don sa parce que caman t'a dɔn de koyi n'i y'a vidéo tigɛ partager u t'a dɔn caman bɛ yen u bɛ fɛ k'a dɔn mais u t'a ɲɛdɔn de sa an bɛ dugawu kɛ Ala ka a to caman k'a ɲɛdɔn quoi ni bɛɛ y'a ɲɛdɔn sa an bɛ lafiya voilà donc u ka vidéo partager kosɛbɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan d'accord Sulu an bɛ fɛ ka ɲɛfɔli k'an ɲɛna dire k'a kuma cayalen don mun de bɛ dire mun de kɛra yen Kebe n b'i fo kosɛbɛ dire k'a ta depuis kunun sini ka na bila kunun na fo bi mankanw balila ka bɔ parce que alerte kun kɛra mɔgɔ jugu furadama u bɛ munumunu dire dafɛla de la mais dire yɛrɛ ville k'a fɔ k'u delila ka don yen ka ko dɔ kɛ ou bien ka essayer ka ko dɔ kɛ dire ville yɛrɛ la u m'a kɛ parce que n'i y'a dire ville ta k'a jateminɛ an ka sɔrɔsiw bɛ yen an ka polisiw bɛ yen an ka gendarmew bɛ yen an ka gardiw bɛ yen sapeur pompier bɛ yen a bɛ i n'a fɔ an ka tentigi bɛɛ bɛ yen quoi i m'a fɔ i b'an ka corps fɛn fɛn dɔn a bɛɛ bɛ dire dugu kɔnɔna ye donc an y'a ye k'a fɔ nin waati laban in kɔnɔ u ka mouvement bɛ ka caya ɲafunke ba kɔfɛla la parce que ɲafunke gundam tɔn ka dire ninnu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn gɛrɛfɛ i y'a faamu donc sisan ni minnu bɛ taa tɔn ka sugu jɔ ani minnu bɛ taa ɲafunke sugu la donc i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ ninnu kun bɛ ka jateminɛ kɛ olu bɛ se ka fɛrɛ dire ma cogo di surtout sɔrɔsi minnu bɛ dire ye ani tentigi minnu bɛ dire a kɛra sɔrɔsiw ye a kɛra polisiw ye parce que olu kɔni kalekan don dɔrɔn ka se ka tentigi dɔ sɔrɔ dɔrɔn ayi a ka kɛ tentigi ye dɔrɔn olu mago t'a polisilama na wa sɔrɔsilama a nin lama nin non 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 n'i kɔni ye tentigi ye dɔrɔn u t'i to olu kɔni bɛ na i nɔfɛ olu kɔni bɛ na i nɔfɛ donc an y'a ye k'a fɔ jaw mɛnna u bɛ labɛnw kɛ u y'a essayer k'a fɔ k'u bɛ taa dire de attaquer ka taa attaquer yɛrɛ i n'a fɔ u bɛ dugu tɔw attaquer cogo min na u ye san attaquer cogo min na u ye dire ta fana essayer ten mais u y'a dɔn dire donda naani bɛɛ sɔrɔsiw ka wuli ka jɔ ka bon wa sɔrɔsiw bɛ patrouille kɛ dire zone in kɔnɔ kosɛbɛ donc u y'a dɔn sa don cogo tɛ olu la u ye hakilina jumɛn de ta u kumana jamanaw fɛ jamana minnu b'u dɛmɛ drone kamikazew la parce que jamana terroriste bɛ drone kamikaze bɔ min ni mais ne i jɔ sa an kana jamana yɛrɛ tɔgɔ fɔ Kebe mais terroriste bɛ drone kamikaze bɔ min ne bɛ e yɛrɛ ɲininka sisan a tɛ dilan kungo kɔnɔ ou bien wa a tɛ dilan ni yiri fana de drone kamikaze k'a dilan e yɛrɛ b'a dɔn kɔni o tɛ fɛn wɛrɛ ye o b'a yira a bɔra jamana de la jamana de bɛ se k'a d'u ma terroriste tɛ jamana ye o jamana t'u bolo sigiyɔrɔ t'u la etini t'u la foyi foyi t'u la olu ye mɔgɔw dɔrɔn de minnu bɛ mɔgɔ manipuler ka don kungo kɔnɔna na ka t'u ta kɛ tiɲɛni ye mais n'i y'a ta k'a jateminɛ o bɛɛ kɔnɔna na olu ka tila ka drone kamikaze sɔrɔ fo o drone kamikaze ka sɔrɔ k'a ka baara kɛ donc ni ne k'i ma jamana a kana bali i la i ka sɔn Afrique jamana dɔ b'a la u bɛ k'a kɛ ka fara tubabu jamanaw kan olu fana bɛ k'a kɛ Afrique jamana i yɛrɛ b'a jamana dɔn ayi i b'a jamana dɔn Kebe a ma se ne k'a fɔ sa bi Afrique jamana min bɛ yen ni mun bɛ ka Mali kɛlɛ bi bɛɛ b'o dɔn a ma se kuma yɛrɛ ye Kebe non a ma se ne k'a tɔgɔ fɔ parce que an siranya tɛ an ye dɔ kɛ tɔgɔ fɔ la o an sɛgɛnna de an ye dɔ kɛ tɔgɔ fɔ la an sɛgɛnna donc Kebe u ye farankaɲɔgɔnya kɛ ka jateminɛ kɛ parce que à chaque fois i b'a ye u bɛ to k'u ka farankaɲɔgɔnyaw kɛ Tindirima bi ɲafunke de fɛ i y'a faamu n'i ko Tindirima dɔrɔn maa caman b'a dɔn Tindirima ni Janke ni Sunpi ninnu bɛɛ bɛ yɔrɔ kelen de i y'a faamu donc o Tindirima min filɛ nin ye o kungo kɔnɔna na ko Tindirima Ganji nin yɔrɔ kofɔlen de la de u taar'u ka lajɛrɛ kɛ u y'a dɔn k'a fɔ sisan dire yɛrɛ ville kɔrɔ don cogo tɛ olu la u mana ɲɛsin dire dugu ma cogo o cogo u tɛ se ka taa parce que an ka kɛlɛkɛcɛw bɛ yen armée malienne dalaman don wa u pɛrɛnnen don fana waati bɛɛ ka jugu ma kɔnɔ k'a fɔ k'u ma deli ka se o kama ko sɔrɔsiw ɲinɛnen don u ko ayi depuis ye acte dɔ kɛ dire ka tɛmɛ fo bi o dimi bɛ sɔrɔsiw la sɔrɔsiw ma ɲinɛ a kɔ u delila ka dire denmisɛnnin 9 kan tigɛ 2024 la sɔgɔmada kelen olu tun bɛ ka bɔ dire ka taa Tombouctou u bɛ ka taa visite la sɔrɔsiya kunkɔrɔ u y'u kan tigɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ u la k'u minɛ k'u bɔnɛ u ni na k'u bila gidɔrɔnda la ka t'u ka sira fɛ ko parce que ko munna u bɛ ka taa don armée la ka na olu silamɛw kɛlɛ komi olu b'u yɛrɛ jate i n'a fɔ silamɛ i y'a faamu depuis o kɛra fo bi dire kan ni dire sɔrɔsiw dire tentigi bɛɛ diminen d'u kɔrɔ quoi wa u labɛnnen don waati bɛɛ k'u yɔrɔ ɲini donc Kebe u ye nin drone kamikaze ninnu labɛn drone kamikaze 2 de don
u ye kamikaze fila de labɛn fo k'a ɲɛ k'a lajɛ drone kamikaze fila u y'o de labɛn kelen a filanan fana u ye yɔrɔ jumɛn bɛlɛn u y'a lajɛ de an ka commissariat bɛ yɔrɔ min na polisiw ka yɔrɔ sɔrɔsiw ka yɔrɔ ou bien gendarmew ka yɔrɔ i y'a faamu u ye olu de bɛlɛn wa u ye commissariat dɔw sɔrɔ dire commissariat awɔ u ye dɔw sɔrɔ u ye yɔrɔ dɔw gosi u ye mobili kelen jeni ka mɔgɔ dɔw bɔnɛ u ni na tentigiw la ka tila ka civiliw bana u ka drone kamikaze ko ma digi ne la Kebe u bɛ ka fɛn mun kɛ u ma digi ne i b'a dɔn mun digira ne la aw de ko aw tɛ ka civiliw kɛlɛ aw de ko aw bɛ ka kɛlɛ min kɛ bi o ye kɛlɛ jumɛn ye o ye a b'aw ni sɔrɔsiw de ni ɲɔgɔn cɛ mais dugu cɛmancɛ la ka drone kamikaze wuli ka taa jigi civiliw ni sɔrɔsiw jɛlen don yɔrɔ min na e y'a dabɔ mun kama wa ne tilala k'u ka vocal lamɛn ko olu ye sebaya sɔrɔ ko parce que sɔrɔsiw sara parce que olu kɔni hali ni sɔrɔsi kelen sara o y'u ka sebaya de o de y'olu ka sebaya k'a sɔrɔ u ka mɔgɔw bɛ tilen ka sa anw bolo maa 20 30 40 o si tɛ fɛn ye mais olu tɛ o jate de mais ni olu sera ka maa kelen kɔni sɔrɔ an ka mɔgɔw la dɔrɔn o y'olu ka sebaya ye drone ka wuli mɔgɔ ka wuli ni drone ka t'i gosi o tɛ e ka fugariya ye o mais an tɛ se ka fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan min b'a to yan drone ka wuli an ka bɔ a kalama mun kosɔn u ka drone kana se ka tiɲɛni kɛ voilà san dɔ bɛ n'a sigi o bi ma ne bila ka alerte kɛ ɲafunke kan bi ma ne bila ka alerte kɛ gundam kan bi ma ne bila ka alerte kɛ tonga kan bi ma ne bila ka alerte kɛ dire yɛrɛ kan à chaque fois ne bɛ ka vidéo kɛ hali u bɛ kurun minnu ta ka bɔ dire ka taa Mopti ba kɔfɛ ne y'a bɛɛ alerte kɛ o an y'a kɛ yan ka tɛmɛ o mais a négligera de Kebe mais sisan nin bɛna kɛ sababu ye wuli bɛna kɛ a bɛna dɔn k'a fɔ olu yɛrɛ tɛ se ka don mais solution bɛna ɲini drone ko na Kebe min bɛ ka an yɛrɛ sɛgɛn bi o ye ninnu ka drone ko de ko ye sinon dugumala tɛ bilen hali Kakuru y'a wuli ni drone de parce que Kakuru sɔrɔsiw ka kan u tun bɛ ka drone kamikaze de fili sɔrɔsiw ka kan walasa parce que e sigilen e tulo bɛ drone mankan na a nana a kan ka mugujugu min kɛru a y'o kɛru e b'i yɛrɛ ɲini kɛ e b'i sigi k'o makɔnɔ e b'i yɛrɛ ɲini de donc Kebe nin kan ka ɲɛfɔ autorité de ye autorité k'a lajɛ nord la ye surtout sɔrɔsiw bɛ daga yɔrɔ minnu na u ka sanfɛla jateminɛ sanfɛla ka se ka surveiller walasa an bɛ se ka lafiya i n'a fɔ nord la bi n'i y'a jateminɛ nord la nord fanfɛla yɔrɔ dɔw la Kidal ninnu ni Agɛlɛ kunna sanfɛla i bɛ taa sɔrɔ a surveillen don hali ni drone kamikaze bɔra yɔrɔ la o b'a écraser mais drone kamikaze ka se ka bɔ fo ɲafunke kungo kɔnɔna na ka taa gosili kɛ fo dire ville yɛrɛ kɔnɔ Kebe a bɛ mɔgɔ fari faga quoi a b'i tila ka mɔgɔ dusu kasi quoi parce que bi an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ sisan anw b'a dɔn an ka kɛlɛkɛcɛw labɛnnen don cogo wa an b'a dɔn jamana ye arme san wa an b'a dɔn fana kuma bɛ ka fɔ nkalon tɛ dɛ Kebe kɛlɛkɛminɛn b'an bolo mais nin n'a dɔw kan ka kunbɛn de u kana se ka sira sɔrɔ parce que jugu hali n'u sera ka moto de jeni o de y'olu ka victoire ye mais sunu mɔgɔ ninnu ka ko de ɲɛdɔnnen tɛ don dɔ la i b'a mɛn k'u taara u bɛ Kayi yan fan fɛ don dɔ la i b'a mɛn Sikaso don dɔ la i b'a mɛn k'u bɛ e bɔra ka yɔrɔ minnu fɔ san Tɔnbɔkutu Tɔnka ninnu ni fɛn mais ayi k'a fɔ ko don dɔ la i b'a mɛn o tɛ o bɛ nin yɔrɔ ninnu bɛɛ de la o u bɛ Kayi mara la minnu bɛ Kayi mara la olu bɛ yen olu bɛ bɔ ni Muritani u bɛ na Kayi mara la olu bɛ yen minnu bɛ Sikaso fana olu bɛ bɔ ni Zegou ye Côte d'Ivoire fɛ olu bɛ yen minnu bɛ bɔ ni fɛngɛ fana ye nord fana ye ne filɛ ka yɔrɔ minnu f'i ye olu fana bɛ bɔ ni o Muritani kelen parce que ka bɔ Kayi ka taa fo Tɔnbɔkutu a bɛɛ ani Muritani dancɛ de donc sisan dɔw bɛ taa ni Muritani côté dɔ ye i n'a fɔ ni tɛmɛna Janke Sunfi Gaci o yɔrɔ ninnu na o ni Muritani man jan olu bɛ taa n'o côté Kayi ta ninnu fana ka taa Diboli ka taa ni Muritani ye dɔw bɛ bɔ n'o côté est ce que bɛ k'a faamu donc sisan o mun filɛ nin ye sisan an ka ɲɛmɔgɔw de kan ka solution ɲini a la ninnu b'u ka labɛn kɛ yɔrɔ o yɔrɔ o k'a sɔrɔ an sera ka bɔ a kalama ka kabako da u kan quoi an kana se ka taa an yɛrɛ d'u ma u ka sɔrɔ k'a kɛ parce que u taara tiɲɛni min kɛ kunun ne yɛrɛ n sigi ka miiri u ye nin ko min kɛ dire ville kɔnɔ ne y'i sigi ka miiri ka terroriste yɛrɛ lajɛ ninnu de b'u yɛrɛ wele k'olu ye silamɛw ye e ni Ala cɛ silamɛya ka an tɛmɛn'o kan ninnu ka silamɛya ko kuma an tɛmɛn'o kan mais olu yɛrɛ Kebe i b'a dɔn hali sini u sigilen don a kan hali sini ni e tɛ ka u dɛmɛ e bɛ k'a f'u ye ko silamɛw tɛ Kebe u bɛ bɔ u b'a fɔ k'e ye kafiri de ko parce que olu ye jihadikɛlaw ye e y'i ban ka olu dɛmɛ quoi mais Kebe bilahi nin ko in na ne bɛ jigi dire kaw de la min kale Ala la ka bon ka kali ye a bɛɛ tɛ dɛ mais n bɛ jigi dire ka denw de la Kebe u ye mun kɛ très bien ɲafunke filɛ dire filɛ gundam filɛ Tɔnka filɛ nin yɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen a population civile mɔgɔw b'a la maa minnu b'a dɔn maa min ye terroriste dɛmɛbagaw ye a 100% mɔgɔw b'a dɔn u b'a dɔn très bien nord la an bɛ ɲɔgɔn dɔn koyi e ye kɔrɔbɔrɔ ye ne ye kɔrɔbɔrɔ an bɛ ɲɔgɔn dɔn e ye fila ye ne ye fila an bɛ ɲɔgɔn dɔn koyi e den bɛ terroriste la ne b'a dɔn e b'a dɔn somɔgɔw b'a dɔn mais mɔgɔ si t'a yira armée la mais sunga u b'a fɔ ko dɔw ni marifa tɛ taa so walima fɛn dɔ et puis dɔw fana bɛ siran n'u y'o fɔ
u ka na t'u fɛnɛ sɔrɔ ka t'u machine. Ok, sisan u taara drone kamikaze min jigi sisan a ma population civile sɔrɔ mɔgɔ caman tɛ dɔgɔtɔrɔso la. I bɛ taa sɔrɔ maa minnu yɛrɛ bɛ dɔgɔtɔrɔso la an bɛ dugawu de kɛ Ala ka nɔgɔya k'u ye u la dɔgɔyaliman tɛ u la lagosi tɛ o mɔgɔ ninnu dɔw bɛ yen minnu tun b'a kalama ko ni mɔgɔ ninnu u ka mɔgɔw bɛ yen o bɛ yen ne de y'a f'i ye sa Kebe parce que n'i ye ninnu ye ka kariya ka taa kɔrɔbɔrɔdennin faga fo tɔn kan ayi Mariam Cissé u delila ka mun faga ta Ala ka hinɛ a la o dennin ka taa kɛ fo tɔn ka dugu kɔnɔ TikTok video kɛ ka taa faga fo tɔn ka dugu kɔnɔ jɔn y'a information di. U nana k'u yɛrɛ déguiser comme civil u nana minɛ fana sɔrɔsiw t'a kalama parce que population b'a kalama population e m'a fɔ k'u yɛrɛ déguiser ok e tɛ ka ne ka kuma faamu sisan n'u yɛrɛ déguiser sisan population b'a dɔn ne mana yɛrɛ déguiser cogo cogo e Kebe tɛ ne dɔn ne ka taa sisan ka taa n sigi sisan ne tɛ ka vidéo kɛ bilen e mana ne e b'a fɔ ni ne tɛ sulu ye mun tun bɛ vidéo kɛ e t'o fɔ wa très bien ne mana fɛnkɛ cogo cogo e kan k'o dɔn maa min ye marifa ta e y'a dɔn ko nin bɛ ka aw kɛlɛ a tigi mana déguiser cogo cogo i b'a dɔn nin ye karisa de ye wa i b'a dɔn nin de filɛ ne ka nin baara min kɛ i b'o dɔn ou bien de donc nin problème de bɛ nord la problème kelen bɛ nord la o de filɛ nin ye sɔrɔsiw tɛ dɛ. mais mun de la sa e tɛ k'a fɔ i n'a fɔ collaboration bɛrɛ de tɛ yen nɔ. a bɛ yen sɔrɔsiw bɛ o baara la koyi population civile ya population ka collaborer ni finitigiw ye ka kunnafoniya d'u ma kelen o tɛ ka kɛ a filanan a bɛ ka kɛ a fanga de ka dɔgɔ a fanga de ka dɔgɔn tɛ dɛ a tɛ ka kɛ yɛrɛ de u tɛ ka sɔrɔsiw dɛmɛ yɛrɛ de Kebe n'o don n ko terroriste bɛ ka neutraliser yen nɔ u tɛ an ka état major ka communiqué ta i k'a lajɛ depuis Jean Élisée Daw yɛlɛnna fo bi a lajɛ n'a ye communiqué kɛ ɲafunkɛni Gundam ni tɔn kan ninnu kan ne lamɛn sa u bɛ yen terroristes bɛ yen e b'a fɔ anw ye an b'a dɔn u bɛ yen o nord kɛlɛ bɛɛ daminɛna yen de u tɛ se ka bɔ yen olu wolola yen de olu tɛ ko jamana wɛrɛ mɔgɔw ye ka na de olu wolola yen de u bɛ ka marifaw déposer u bɛ yaala dugu kɔnɔ ni waati min y'u jɔ u bɛ marifa ta ka don donc dugudenw de kan k'o yira sɔrɔsiw ka se ka olu neutraliser Kebe an kana ko in musalaka ko ye ni population civile min sen bɔ nin ko in na ka fara sɔrɔsiw kan ka sɔrɔsiw dɛmɛ ka dogodogo in dabila a bɛɛ ni Masaramani cɛ an bɛɛ b'a ta an nin kini kan mɔgɔw ka dugu wulila bi minnu kun t'a dɔn k'olu ka dugu bɛ wuli kɛlɛ sera maa dɔw ma minnu kun t'a dɔn ko kɛlɛ bɛ se olu ma don min na an b'u wele karisa a ye fara an kan an ka ninnu dénoncer k'u fɔ faamaw ye k'u fɔ armée ye jamana ka se ka lafiya an bɛɛ ka se ka lafiya a donni kama n'u kun farala jamana kan ka fara armée kan ka fara anw yɛrɛ kan an y'u dénoncer ɲɔgɔn fɛ i b'a sɔrɔ a ko banna mais u y'u ban u y'a yira an na k'a fɔ ko non a tɛ anw fɛ yen mais bi a bɛ cogo di bi a taara caman fɛ yen mais dire u filɛ ka baara min kɛ dɛ ni dire ka denw ma wuli ka ɲafunkɛ ka denw wuli ka Gundam ka denw wuli ka Tɔnka ka denw wuli nord ka den bɛɛ ka wuli k'i jɔ sisan ni terroriste dɛmɛbaga dɔnnen don du o du kɔnɔ k'a bɛɛ yira kelen kelen faamaw ka don u nɔfɛ n'o kɛra a bɛɛ ni Masaramani cɛ Kebe u b'a dabila parce que ni fa b'a la n'a bɔra la ni tonton bɔra la i tanti n'ale de u ka complice n'o bɔra la i kɔrɔkɛ n'a bɔra ni dɔgɔnin bɔra la dɔ b'a dabila o n'a cayara o b'a dabila o aw bɛ siran terroriste ɲɛ aw tɛ siran armée ɲɛ o t'a yira ko parce que ko armée bɛ hinɛ aw la ko parce que armée bɛ sabali aw kɔrɔ mais terroriste bɛ na aw bɛ olu ka gasi sigi hali u bɛ don sugu kɔnɔ ni marifa ye aw tɛ sɔn ka kuma mais ni sɔrɔsiw donna o b'a sɔrɔ dɔw ye vocal kɛ bi Mali sɔrɔsiw nana an ka sugu kɔnɔ mais dangadenw bɛ taa aw ka sugu kɔnɔ aw t'o ko fɔ pourquoi ne ma se ka fɛn kelen min faamu jamana kɔnɔ o de ye nin ye quoi Kebe maa min bɛ ka e lakana maa min bɛ k'a yɛrɛ faga e ye a bɛ jɔ su ni tile a bɛ wuli ka jɔ bɛɛ kɛ a bɛ cɛsiri bɛɛ kɛ a b'a yɛrɛ su ani tile a tɛ sunɔgɔ quoi mais o tigilamɔgɔ bɛ na e de bɛ tila ka vocal kɛ k'a cɛ aw ka WhatsApp groupe kan ko sɔrɔsiw nana bi an ka sugu la u badenba de bɛ o bɛ kɛ sababu ye dangadenw b'u déguiser mɔgɔ t'u dɔn aw min kan k'u yira fana aw t'u yira sinon nord la ye bɛɛ bɛ nord terroriste dɔn nord ka denw b'u dɔn n'a y'a sɔrɔ nord ka denw t'u dɔn u k'a fɔ ne ma ko tu ne de y'a f'i ye Kɔla bɛ nord la Ali Barikɛ bɛ nord la Galajo bɛ nord la Amadu Sule bɛ nord la o ye terroriste ɲɛmɔgɔ 4 di kɔrɔbɔrɔdenw de don kɔrɔbɔrɔden 100% wa nord ka denw don dɔw bɛ bɔ Janke dɔw bɛ bɔ Sunpi dɔw bɛ bɔ Ɲafunkɛ mais est-ce que u bɛ sigi yɔrɔ kelen u bɛ sigi yɔrɔ kelen u faw bɛ yen u baw bɛ yen wa u bɛ na si u yɛrɛ ka du kɔnɔ fana pourquoi o bɛ kɛ jamana kɔnɔ sɔrɔsiw bɛ taa sɔrɔsiw t'u dɔn sɔrɔsiw t'u yelen dɔn sɔrɔsiw mana taa hali sisan ni don min ye fɛngɛ Gaci Luma sugu ye Luma kɔrɔ de sugu Gaci Luma sugu armée bɛ taa patrouille ye kuma dɔw la ka bɔ Gundam ka taa patrouille ye i bɛ taa sɔrɔ Ali Barikɛ bɛ kɛ sugu kɔnɔ ye mais mɔgɔ si tɛ to sugu kɔnɔ k'a fɔ armée nin ye terroriste ɲɛmɔgɔ de mais i bɛ taa sɔrɔ Talikiwariki de b'a bolo a b'u ka mɔgɔw averti k'a f'u ye ko sɔrɔsiw tɛmɛna nin yɔrɔ la u bɛ ka na est ce que i bɛ k'a faamu sugu kɔnɔ donc n'aw bɛ fɛ an ka lafiya quoi Kebe f'an ka fara faamaw de kan quoi cɛ faamaw bɛ anw de kama wa u bɛ ka anw de lakana mais bɛɛ de ko n mago tɛ faamaw na bɛɛ de ko n ko n yɛrɛ n'i ko n yɛrɛ u bi
o de don dɛ parce que ko in laban bɛ ka kɛ ten de o faamaw bɛ k'anw de lakana terroriste ye dangadenw olu tɛ maa lakana u mago tɛ mɔgɔ la tiɲɛnikɛlaw don kafiriw don jɛnɛkɛlaw don bordɛriw de don parce que u ka baara bɛɛ ye jɛnɛ n'a fɔra k'o tigilamɔgɔ e bɛ t'o de dɛmɛ a ka tiɲɛni sira kan n'a ka kolankolon sira kan tuguni franchement mun kɛra dire ni ko a ma digi ne la billahi kebe diɲɛ kɔnɔ depuis ninnu y'u ka tiɲɛni daminɛ mun kɛra dire o digira ne la ka tɛmɛ a bɛɛ kan billahi a digira ne la ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan parce que ne tɛ fɛ k'a mɛn yɛrɛ de ninnu ka drone kamikaze wulila nord la quoi o ye faamaw ka côté ye dɛ comme ne tilara population n'i ye dɔ fɔ ɲa ya dɔ fɔ ɲa cɛlakaw ye quoi faamaw ka côté de ne faamaw man ka temps yɛrɛ de di ninnu ma u k'u ka drone yɛrɛ wuli sanfɛ kuma tɛ drone kamikaze ma n'u ye drone d'u ma ni Muritani kɛra sababu ye n'a y'a lase u ma jamana ka wuli Muritani kama an kulela ka kule fo bi Muritaniyɛnw yɛrɛ bɛ ka taa u nin kini kan bi awɔ Muritani population bɛ ka wuli o ko fulaw ka marifaw san billahi a video filɛ nin ye ne kun k'u ka wuli ka marifaw san ko fulaw ka marifa san olu ye ko Muritani bɛ ka olu faga k'u ka wuli ka marifaw san olu ye k'olu bɛ taa Muritani autorité kɛlɛ donc o kɔrɔ tɛ ko terrorisme minnu bɛ Muritani olu fana bɛ fɛ ka yɛlɛma Muritani autorité de kan san Gazouane kan san mais est ce que n'a kun farala armée ka Mali kan a kun bɛ kɛ tan a kun tɛ nɔgɔya kebe b'a dɔn han wallahi an bɛ wale min na bi dugumisɛnninw ni villagew ni duguba dɔw la n'a ma dabila mɔgɔ minnu b'a duguw kɔnɔ complice ni fɛn lankolon na n'u ma dabila kebe numéro min bɛ tilen ka di an ma ko nin ye nin dugu in complice a ka ca ni banasi ye mais kebe e b'o tigi dénoncer sa o tigi bɛ taa plainte don e kama o kan ka kɛ yan a tigi ye terroriste ka complice ye e b'a dalilu bɛɛ sɔrɔ e bɛ bɔ n'a ye k'a tigi dénoncer a tigi yɛrɛ bɛ taa plainte don i kama e ale ko parce que ko e ye nkalon da ale la k'a sɔrɔ ala b'a dɔn tiɲɛ don a yɛrɛ b'a dɔn tiɲɛ don a yɛrɛ b'a dɔn a bɛ ka mun fɔ ale de bɛ ka terroriste dɛmɛ fana han i n'a fɔ an kun bɛ kɛlɛ min na tile fila in na dɔrɔn terroriste dɛmɛbagaw de bɛ maliyɛn den dɔw ka publicité kɛ Bamakɔ yan mɔgɔ minnu ka agence n'u ka fɛnw n'u ka dumuni feereyɔrɔw ni fɛnw bɛ Bamakɔ yan terroriste de b'olu ka publicité kɛ e ni ala cɛ ni Mali tɛ e b'o ye jamana jumɛn na kebe don de la ne ko il est temps ɲɛmɔgɔw ka jɔ u jɔyɔrɔ la nin ko ninnu na quoi nin ko ninnu ka dabila Nord ka denw ne bɛ mun labɔ dire kuma na Nord ka denw ka jɔ u jɔyɔrɔ la Nord ka denw k'a dɔn k'a fɔ bi an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ sisan Nord basigi bɛ ka na ye parce que Nord kun tɛ tan fɔlɔ donc ni basigi bɛ ka na aw fana b'aw jɔ de koyi ni sɔrɔsiw kariyara ka jɔ aw ye aw fana b'aw tile sɔrɔsiw ye ka jɔ sɔrɔsiw ye de aw kana siran depuis don min na ninnu y'aw ka denmisɛnnin 9 faga o don de aw dusukun kan ka min di aw k'a dɔn ninnu t'aw jɛɲɔgɔn ye bilen hali ni maa min den donn'a la ni sebaw ye han aw kana tigi to yen a den yɔrɔ ɲini aw k'a wɔgɔbɛ n'aw bɛ se k'a di faamaw ma n'aw tɛ se k'a di faamaw ma terroriste don terroriste fagali wajibiyalen don diɲɛ yɔrɔ bɛɛ hali a sogo dunni dagalen don billahi hadamaden sogo min dagalen don mun dunni dagalen don o ye terroriste de n bɛ ka sɛbɛ de f'i ye wallahi n'i ye nkalon tigɛ k'a billahi lazi terroriste sogo dunni dagalen don wallahi n'a dira ma n'i m'a dun i ka daji tun kunkolo la kebe ni sul billahi n'i ye terroriste ye ko min ta k'anw sɛgɛrɛ n'i ye terroriste sogo sigi ne ɲɛkɔrɔ n'i m'a dun i k'a fɔ ne ma ko tout sul ne de y'a f'i ye n b'a dun wallahi n b'a dun billahi fo k'an kɔnɔ fa wa n bɛ tila n bɛ bagan sogo dun cogo min na n bɛ terroriste sogo dun ten parce que mɔgɔw tɛ u ni bagan bɛɛ ye kelen hakili tɛ maa min na hakili tɛ bagan na hakili tɛ olu fana na n'i y'u ye ka marifa ta ka taa bin population civile kan e ko k'e bɛ ka population de lakana e ko ko e bɛ population de kan e bɛ ka drone kamikaze ta ka taa jigin o population kelenw kan tuguni ka tila k'a fɔ alhamdulilayi k'aw ye sebaya sɔrɔ armée kan armée jumɛn armée de bɛ yan sɔrɔsi fila e ye population maa tan jogin sɔrɔsi fila sigilen ou bien sɔrɔsi kelen sigilen i ye mɔgɔ 10 jogin ou bien i ye mɔgɔ 20 jogin o bɛ faamu wa n'a ye ne bɛ mun fɔ Nord ka denw ye ne kɔni bɛ nin adresser Nord ka den bɛɛ la k'a ta depuis Mopti fo Dire ɲɛfunkɛ ni Gundam ani kuruntigi minnu fana bɛ ba sanfɛ ni awɔ kuruntigi ninnu n bɛ nin adresser u la dɛ a dɔw kɔ tɛ dɛ a bɛɛ kuruntigi ninnu fana minnu fana bɛ bi ni u ni terroriste bɛ baara la a y'a dabila non kebe olu kulo bɛ ne la u b'a dɔn minnu b'a baara kɛ terroriste ka poche de bɛ yen ba kan terroriste ka poste de bɛ yen a bɛɛ ni Masaramanti ka poste de bɛ yen ka bɔ Mopti ka taa Dire u ka poste de bɛ yen n'i sera n'i ma jɔ u bɛ taa munumunu k'i kunbɛn mais est ce que b'a dɔn sɔrɔsiw bɛ bâton ta Dire ka taa Dire fo fɛngɛ la a tɛ lajɔ wa sɔrɔsiw t'u yɔrɔ ye aw minnu ye kuruntigi ye n'aw bɛ boli ni sɔrɔsiw nana a y'a information di sɔrɔsiw ma a y'a yɔrɔ yira sɔrɔsiw la aw bɛ fɛ alerte ka kɛ aw bɛ fɛ sɔrɔsiw k'a dɔn k'a ka fɔ sɔrɔsiw ye ko terroriste bɛ ba sanfɛ u bɛ ka taa aw fiyɛ ka fɛnw bɔ aw kun k'aw ka gasoil n'aw ka essence bɔ aw kun mais sɔrɔsiw yɛrɛ bɛ siran in ta u bɛ taa ji sanfɛ u t'u ye o t'a yɛrɛ complice bɛ yan ne bɛ mun fɔ kuruntigiw k'u tilen
parce que bi baara in bɛɛ bɛ aw de bolo aw minnu bɛ ba sanfɛ n'aw sera sɔrɔsiw fɛ dire wo yɔrɔ wɛrɛ o siranya t'a la koyi siranya tɛ nin ko in na i siranna i bɛ sa i ma sira i bɛ sa saya ye kelen dɔrɔn de a banna donc u k'o dabila aw ka bɔ nin ko in kɔnɔ aw minnu bɛ yen ni aw ni mɔgɔ ninnu bɛ ka baara kɛ n'o tɛ ni ne donna nord kɛlɛ la ni ne sen don nord kɛlɛ la a dama ni mɔgɔ caman na dɛ bilahi ni ne donna la n bɛ mɔgɔ caman photo affiché dɛ a fɔra ko zone photo tɛ affiché o tɛ terroriste dɛmɛbaga ye dɛ terroriste dɛmɛbaga photo bɛ affiché fo lahara hali a bɛ sariya kɔnɔ ne de y'o f'i ye hali a bɛ sariya kɔnɔ terroriste dɛmɛbaga a photo tɛ dɛ ni ala i y'a balimaw photo sɔrɔ i b'a affiché o t'a a photo dɔrɔn hali a balima hali kufa somɔgɔw ni ne y'u sɔrɔ sisan n b'u photo affiché an bɛ taa ɲɛfɛ an bɛ taa ɲɛfɛ ala ka se di an ka finitigiw ma ni jatigɛ wale n'u ye baara kɛ kunun ko in kɛlen u ye patrouille ba kɛ yɔrɔ in na parce que u bɔra depuis mɔgɔ min ye drone kamikaze bila ka taa parce que à chaque fois i b'a ye ni mɔgɔ min ye drone kamikaze bila ka taa o kɔfɛ i b'a ye mɔgɔ min b'a essayer ka na de quoi mais dire ta u b'a dɔn nacogo kɔni tɛ yen u bɛ se ka drone kamikaze kɔni bila ka taa tiɲɛni kɛ mais olu yɛrɛ ka na o tɛ se ka kɛ sɔrɔsiw sira ka bɔ ka yɔrɔ bɛɛ minɛ mais u ma u ye mais u y'u ka complice dama maa 7 ɲɔgɔn na olu minɛna complice ye kɔrɔbɔrɔdenw complice olu de minɛna kunun nin ko in na aw balimaw de bɛ ka faga aw sinjiw de bɛ ka faga aw faw de bɛ ka faga aw baw de bɛ ka faga u bɛ ka taa aw balimaw de ka so ci mobili min jenina aw balima dɔ de ta don aw de bɛ tila ka ala minɛ ka taa terrorisiw dɛmɛ hali n'a y'a sɔrɔ aw balimaw don aw y'u dénoncer u ka minɛ u ka bɔ anw da la an ka lafiya kɛlɛ bɛ centre la kɛlɛ bɛ nord la kɛlɛ bɛ sud la an bɛ fara ɲɔgɔn kan de ka dɛmɛ kɛ jamana bɛ se ka lafiya cogo min parce que terrorisme dɔrɔn tɛ ka Mali kɛlɛ o hali jamana wɛrɛw bɛ ka Mali kɛlɛ ka fara o terrorisme kan walasa an ka jamana bɛ se ka ci mais bi an bɛɛ y'a ye ɲɛmɔgɔw bɛ baara la gɛlɛya minnu tun b'an kan nɔgɔya caman bɛ ka kɛ a kow la donc an kɔni bɛ dugawu de k'u ye ala k'a ɲɛ sun ko bagan dɔw fɛnɛ sɔrɔ la i bɛ se ka jumɛn fɔ an o fɛnɛ kan kebe bagan ko in na ne diminen don kosɛbɛ n dusu tiɲɛnen don n ye mɔgɔ dɔw ka vocal sɔrɔ wala kuma ɲɛna maa min ye vocal kɛ Kayi yen nɔ i y'a faamu kuma min na o don terroriste taara Jongaga filɛ nin ye Yɛlɛmani mara la Kayi région na donc u taalen yen nɔ kuma bɛɛ u bɛ taa jaka minɛ u bɛ t'u ka essence san Jongaga dugu kɔnɔ u bɛ tɛmɛ dugu misɛnmanin caman na mais o don u n'an ka sɔrɔsiw de taara ɲɔgɔn affronter u taara ɲɔgɔn kunbɛn yen Kasi olu donna dugu kɔnɔ ka to essence san na u ni sɔrɔsiw bɛnna donc minnu fɔlɔ ni sɔrɔsiw bɛnna maa 4 sɔrɔsiw ye 3 in bɔ baara la 1 bolila ka don dugu kɔnɔ a tunna mɔgɔ 4 de kun don fɔlɔ 3 neutraliser 1 bolila ka don dugu kɔnɔ mun donna dugu kɔnɔ u y'a ɲini k'a ɲini laban na u y'a minɛ u ma ale minɛ yan donc ale minɛnen kɔfɛ bagantigi dɔw de yira saga 300 ni dɔɔni de kun b'u bolo sagajigiw la i y'a faamu sagajigiw la saga 400 ani kɔ kɛmɛ o de kun bɛ olu bolo o saga 400 ni dɔɔni don min na saga ninnu minɛna a mɔgɔ ninnu fɛngɛlen bɛɛ bɔra ko awɔ ko civiliw don a bɛ ta marifa de b'olu bolo a bɛɛ ni masaramani cɛ marifa sagatigi ninnu marifa de b'olu bolo kɛmɛ a tɛ se ka lakale quoi o la ne k'i ma ko Mali mun ye vocal kɛ fana n bɛna ale de a ye kuma min fɔ n bɛna ale a kan dɛ filɛ marifa min b'olu bolo a marifa filɛ nin ye marifa den joli n bɛna yira bɛɛ la nin ye den joli den 4 tɛ yan a filɛ nin a y'a lajɛ marifa de filɛ nin marifa den 4 de kun bɛ saga gɛnnaw bolo u ka saga filɛ nin a filɛ u ka sagaw filɛ nin an ka diripa mɔgɔw yɛrɛ kumana a kan nin bɛɛ y'u ka sagaw de saga ninnu filɛ nin aw ɲɛ bɛ saga la aw ɲɛ b'an ka sɔrɔsiw jɔlen na kebe ninnu ka saga minɛna marifa minɛna u la e ka taa i sigi ka vocal kɛ k'a fɔ awɔ ko aw de ye wɛrɛ di olu ma awɔ u b'aw gɛrɛfɛ a mɛnna o tuma u b'aw gɛrɛfɛ u b'u bali ka kɛ terroriste ya e ye wɛrɛ di olu ma u b'u bali ka kɛ terroriste ya maa joli minɛna Bamakɔ garabaliw la minnu bɛ ka terrorisme ya kɛ hali u ka 2024 attaque in na u ma tɛmɛ ni garabaliw de ka taa attaque kɛ ka taa an ka gendarmerie gosi ya o caman ma kɛ yan nɔ an b'a ye u b'u yɛrɛ kɛ bagan gɛnnaw o caman tɛ kɛ yan donc mɔgɔw ka sabali quoi ni sɔrɔsiw b'u ka baara la a ye sɔrɔsiw to k'u ka baara kɛ sɔrɔsiw b'u ka baara de la sɔrɔsi tɛ baga civil foyi ma sɔrɔsi mɔgɔ foyi tɛ civil la n'o tɛ terroriste filɛ ka wale min ta ka civil sɛgɛrɛ ni sɔrɔsiw de ko k'u b'a kɛ bi hali mɔgɔ 1 tɛ bɔ kɛnɛma hali mɔgɔ 1 a tɛ bɔ n dalen b'o la siga t'a la mais tellement que sɔrɔsiw bɛ yen aw population civile de kama mais aw de bɛ tila ka ala minɛ ne ye cɛ ka vocal lamɛn awɔ anw de ye sigiyɔrɔ d'u ma awɔ anw de ye garabali d'u ma awɔ anw de y'a kɛ tan e de ye garabali d'u ma n'u bɛ ka terroriste dɛmɛ dun terroriste yɛrɛ bɛ siran ka taa Jongaga kuma dɔ la u bɛ siran u b'u ka indicateur de ci ka taa essence san ka taa n'a ye n'u ka indicateur ni sɔrɔsiw ye ɲɔgɔn ye olu ye jumɛn ye c'est un terroriste don ni e t'a dɔn k'u ye terroriste ni ne b'a dɔn o kɔrɔ olu de don kɛ sɔrɔsi bɛ baara kɛ n'a ka hakilina de wa sɔrɔsi bɛ baara kɛ ni sira o sira ye nkalon t'a la olu fana minɛna u neutralisera tan tɛ yen parce que u bolila u ka minɛ a sɔrɔla ko kɛlɛkɛminɛ b'a kɔnɔ ne ko minnu bɛ ka vocal kɛ aw bɛ mɔgɔ wɛrɛ a ye sabali sa a ye sabali o de ka fisa parce que jamana kelen de b'an bolo o ye Mali de
aw bɛ ka ko min daminɛ ka mara la n'an m'a dabila k'a fɔ ko terroriste bɛ minɛ ko dɔw bɛ bɔ fulakɛ dɔw filɛ nin ye Côte d'Ivoire mɔgɔ 3 Boubacar Kubidroji ani Kunta mɔgɔ 2 olu filɛ nin ye yen nɔ olu bɛ k'u ta kɛ manamanakan fɔ ye aw fana bɛ fara u kan k'aw b'aw ta kɛ hakilina n'an wulila kɛlɛ in kama aw ka côté la a da man d'aw la dɛ ne b'o fɔ aw bɛɛ n b'a jɛ aw bɛɛ a fɛn fɛn bɛ yen minnu bɛ ka ninnu soutenir terroriste ye terroriste de terroriste dɛmɛbaga ye terroriste de ni y'u kɔkɔrɔ ni marifa bɔra terroriste o terroriste ku ni e ko k'e b'a lajɛ i b'a ye mun b'a la siga foyi t'a la bagan ninnu bɛ sɔrɔsiw bolo sɔrɔsiw bɔra ka communiqué kɛ bagantigiw bɛ na u ka baganw récupérer cogo min na parce que u b'a dɔn u ta tɛ bagantigiw yɛrɛ tɛna ye yɛrɛ mɔgɔ kelen ta tɛ o u bɛ taa dɔ minɛ e ka saga u bɛ dɔ minɛ nin ka saga la n'a dafara sagaden 500 u b'a bila ka taa Mauritanie ou bien u bɛ dɔ bila ka na n'a ye Bamakɔ yan Mauritanie o fana b'a bila ka taa Côte d'Ivoire ɲina seli b'a la o m'a fɔ ko Mauritanie de ye bagan di Côte d'Ivoire ma yanni an ka frontière dayɛlɛ yan n ko baganw bɛɛ bɔra anw fɛ yen saga jɔn bolo an tɛ Mauritanie saga dɔn wa Mauritanie saga barika foyi tɛ Mauritanie saga la n t'a dɔn i y'a ye parce que bin tɛ Mauritanie ji man ɲi bagan ninnu tɛ sɔrɔ n ko n'an y'an ka frontière datugu n bɛ ka sɛbɛ yɛrɛ de f'i ye Mauritanie bagan t'a lajɛ n b'a photo ɲini barika foyi tɛ Mauritanie bagan na t'a lajɛ Ala kama hali n'a dir'i ma la yala i t'a fɛ kebe sagajigi kɔgɔlen t'a lajɛ Mauritanie ɲɔgɔnmaw n'u ma don anw ka territoire la ka na balo kɛ ani Mauritanie misiw bɛɛ bɛ sa san kɔnɔ ɲina waati dɔ la dɔrɔn Asimi frontière datugu a kɛra cogo di e m'u ka baganw salen yan e m'u ka misiw salen yan joli sara a ka ca donc o bagan minnu bɛ suɲɛ de u bɛ taa n'a ye ni jamana ninnu u bɛ na dɔw fana ye Bamakɔ yan hali Bamakɔ u bɛ na n'a ye u b'a di u ka indicateur ye u bɛ na n'a ye u b'a feere u bɛ segin n'a ye o prévu an y'a ye o an ka mɔgɔw delila ka dɔw minɛ u y'u bila témoignage la u bɔra u m'a fɔ olu de bɛna sagaw feere olu ka 2000 bɛ saga kelen kelen kan a ma kɛ yan donc kebe ni sɔrɔsiw y'u tɛgɛ da mɔgɔ kan a ye sɔrɔsiw to k'u ka baara kɛ a ye sɔrɔsiw to k'u ka baara kɛ o de ɲɔgɔn tɛ yen est ce que i bɛ k'a faamu ni sɔrɔsiw b'u ka baara la a y'a to k'u ka baara kɛ parce que i b'a dɔn Mali kɔnɔ sisan quoi bɛɛ mɔgɔ ko de bɛ yen quoi jamana ko tɛ yen bilen quoi bɛɛ ko mɔgɔ ko ne bɛ n to kuma in na dɔrɔn n bɛ kuma dɔw f'i ye kunna sini dugu in tɔgɔ filɛ kan bila fulakɛ dɔ mɔgɔ fila de bilala ɲɔgɔn na quoi u kɛlɛla a bɛ n'a fɔ kɔrɔ dɔgɔw de don ou bien t'a dɔn somɔgɔmaw kɔni de don dɔ ye marifa ci dɔ in na k'a faga o kelen dugudenw wulila olu taara faamaw wele gendarmew welelen kɔfɛ ale bolila ka don kabatu kɔrɔ a donnen kabatu kɔrɔ kebe gendarmekɛ nana u bɛ k'a yɔrɔ ɲini a ye kisɛ ci gendarmekɛ la fo siɲɛ 3 awɔ a b'a dɔn ko finitigi don voilà a y'a ci a la fo siɲɛ 3 a b'a dɔn a ɲɛ t'a ka tenni na a y'a ci a la fo siɲɛ 3 mais gendarme tɔw y'a minɛ yanni u k'a minɛ a y'a essayé k'a b'a curu u y'a ci a la ale yɛrɛ tora a la mais kebe a bɛɛ ni Masaramani cɛ tellement que ne y'a dɔn mɔgɔw bɛ nkalon tigɛ wallahi dɔw taara vocal kɛ WhatsApp kan han kebe ka WhatsApp fa Mali sɔrɔsiw ye fulaw bɛɛ cɛ fula b'a yɔrɔ la k'u y'a bɛɛ minɛ Ala y'a kɛ a kɛra maa min yɛrɛ ɲɛna a ko ayi k'u bɛ ka nkalon tigɛ dɛ k'a ma kɛ ten sa k'u bɛ ka nkalon tigɛ ko cɛ in ani mun kɛlɛla ale de marifa ci o la o dalen don sa a bolila ka don kabatu kɔnɔ gendarmew de nana ale de kisɛ ci faama na a kelen ka kisɛ ci faama na faamaw fana kelen ka a ko k'a bɛ boli u ma kisɛ ci a la sisan olu fana nana sɛgɛsɛgɛli de kɛ donc minnu bɛ yen u b'u minɛ fɔlɔ kɛ ani minnu bɛ baara kɛ u b'u minɛ fɔlɔ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ faamaw y'o de a ye kisɛ ci faama de la o tɛ se ka to ten o faama ni sibiri tɛ kelen ye i ye kisɛ ci faama na sɛgɛsɛgɛli de bɛ kɛ hali n'i ye kisɛ ci sibiri la a bɛ na de mɔgɔ bɛ yen u bɛ minɛ de ɲininkaliw bɛ kɛ o donc u sinna k'a kɛ i n'a fɔ ko non ko faamaw yɛrɛ de taara ni marifa ye ka taa fulaw cɛ ko fulaw bɛɛ ka don Ala y'a kɛ nin bɔra k'a jɛya k'an ka faamaw jɛya k'an ka gendarmew jɛya donc nin n'a ɲɔgɔnna de bɛ yen hali mun bɔra ka vocal kɛ ka réseau na nin ko in kan sɔrɔsiw yɛrɛ ye baganw minɛ ka baganw don mobili kɔnɔ k'a yira bɛɛ la bɛɛ m'a ye a bɛ tɛmɛ o kan kebe o b'a yira sɔrɔsiw y'u ka baara de kɛ an ka sabali ko an k'a dɔn kebe jamana min b'an bolo o ye Mali de wallahi n'an kulonkɛla Mali la an bɛ nimisa kebe hali minnu bɛ ka jamana in kɛlɛ bi jamana kɔ ka bi u nimisalen don wallahi parce que u y'a dɔn jamana in ça va aller jamana in bɛ ka ɲɛ sisan quoi jamana in bɛ ka ɲɛ kosɛbɛ hali bi Ala ka jamana in ɲɛ mais n bɛ fɛn kelen f'i ye nin ka partager maliyɛn den bɛɛ k'a sɔrɔ Buba Fane n'i bɛ maliyɛn den jugu ɲini Buba Fane don kebe kelen filanan ye jumɛn Buba Fane maa caman bɔra k'a fɔ k'a y'a sen bɔ a lamɛn k'a y'a sen bɔ k'o bɛɛ la u m'o fɔ wallahi Buba Fane y'i sigi o don hali a ma miiri a ma tasi ko depuis Modibo Keïta tile ko insécurité in bɛ Asimi tile la k'a ma deli ka kɛ ko parce que ministre de la défense Kuturu sara Asimi tile de la e ni Ala cɛ mɔgɔ min sara e y'a dɔn a sara lahaliya minnu na n'a kun ka d'a ye a tɛ kɛ kati o n'a kun ka d'a ye a bɛ du jɔ dugu kɔnɔ ka t'i sigi yen. non i b'a fɔ de dɔrɔn est ce que o don maliyɛn den jugu dɔw tun bɛ yen maliyɛn den jugu minnu bɛ yen bi tile est ce que olu tun bɛ Modibo tile la. u tun tɛ yen. janfaci minnu tun bɛ yen Modibo bi tile est ce que olu tun bɛ yen Modibo tile la. u tun tɛ yen walayi. a jaabi banna. wala tiɲɛ don Modibo tile la terrorisme tun tɛ yen.
ay keleke minen san wa Modibo kile la ni fenu ani mena kuma dɔ fiyɛ na Modibo Keyita jɛɲɔgɔn dɔ bɛ u b'a fɔ a ma ko Seru Bajan Kuyate dɔw b'a fɔ Tarawele cɛkɔrɔba b'a dɔn kosɛbɛ ale kumana quoi a kumana malien taabolo kan a ko Modibo kile parce que Modibo kile ministre de kun ko Modibo kile waati ko mɔgɔw kun danbe an'u bɔkolo an'u ka hɔrɔnya o kun b'u bali ka suɲɛni kɛ o kun b'u bali ka jamana nafolo ta o kun b'u bali ka dankari kɛ jamana la ko ye Modibo kile ko Musa kile la ko maloya commencera ka ban hɔrɔnya commencera ka ban ko mais ko mɔgɔw kun bɛ siran u kun bɛ siran ko n'u ye ko tiɲɛni kɛ ka dankari kɛ jamana la ka jamana nafolo suɲɛ k'u bɛ siran k'u b'a fɔ ko bɛ bɔ a la ko nka sa ko kɔfɛ ko démocratie clé a y'a fɔ ten de ne m'a fɔ dɛ Seru Bajan de y'a fɔ Ala ka hinɛ Ala ka yafa a ma ko démocratie clé ko siran tɛ yen maloya tɛ yen k'a kɛra fɛn min ka di ye i b'o kɛ an b'o tile de la a ye kuma in fɔ a digira n na dɛ wallahi wallahi a digira n na sinon ale ko k'an ye kɛlɛkɛ ko Asim ninnu ye kɛlɛkɛminɛn bɛɛ san mais o bɛɛ la nin kɛra Kebe Asim ninnu ka kɛlɛkɛminɛn san n'a kun ka di Asim ninnu ye u ka nali la han Kebe min kale Ala la u ni Faransi ninnu bɛ bɛn a kan wallahi attaque tɛ kɛ Bamakɔ a tɛ kɛ yɔrɔ si fo ka taa fɔ Asim jiginna ka bɔ fana mais olu de ko k'u t'o fɛ u ko k'u bɛ fɛ jamana ka k'i yɛrɛ hali fɔlɔ kuran ko kun bɛ an kɔnɔ bi a bɛ cogo di an t'a fɔ alhamdulilayi bi yɔrɔ a ka fisa kosɛbɛ Kebe mais n'a y'a sɔrɔ an kun balannen don jamana wɛrɛ la an bɛ bɔ a la an tɛ bɔ a la o ou bien essence ko gɛlɛra anw da la yan nɔ an ye aran sugu bɛɛ y'an ɲɛna maliyɛnw kun bɛ essence cɛ k'a feere cogo bɛɛ mais bi jɔn b'i dama kasi ko karisa ye essence suɲɛ ja o la a kuma bɔli dɔrɔn de kɛ ko pompisi dɔw yɛrɛ pompisi tɔ ye nin kɛ dɛ nin ye nin kɛ dɛ u bɛ ka wusulan yɛrɛ de pompisi wusulan yɛrɛ de b'u bolo dɔw bɛ tile kuturu kɛ u tɛ moto tan sɔrɔ sisan ka wusulan kɛ cogo pompisiw ka wusulan ta ka station yɛrɛ wusu o n'a ta bɛɛ a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 10 kan garijɛgɛ diya fura u bɛ ka don karamɔgɔ bɛɛ kan u donna ni mun ta ma marché o don u bɛ taa dɔ wɛrɛ fɛ yen tuguni a ɲɛna so lundi u bɛ bɛn mawuludu ma kosɛbɛ an karamɔgɔ Faruku Cheikh Umar Seydou Kulubali k'a bɛ Mamadu Konate la ni Ala sɔnna a ma terrain ba in an b'a fɔ an b'a ɲini maliyɛn den bɛɛ fɛ bɛɛ ka bɔ i ko kɔnɔkulu an ka ɲɔgɔn kunbɛn an yɛrɛ bɛ kɛ kɛnɛ kan ni Ala sɔnna a ma inshallah an ka karamɔgɔ kɛ ka kɛnɛ kan n'o ye Faruku ye belebelew ka belebele ale ko silamɛya dɔ ye ne wele kunu ko ne ma ko sul mɔgɔba de bɛ Faruku la a tigi a bɛ se ka kɛ a tulo bɛ ne la ne ko a ma mago b'a la kun jumɛn na ko ale bɛ fɛ a ka baara dɔw kɛ ale ko n ko ma d'a la ni Faruku bɛ baara kɛ dɛ Faruku ti karamɔgɔ kana ye ne y'a ka vidéo bila n ka page kan karamɔgɔ tɛ mori ye koyi karamɔgɔ Faruku ye karamɔgɔ de ye wajulikɛla don alimamu don wala mais k'a fɔ mori don a b'i ka nafolo baara kɛ a bɛ o tɛ dɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ de don dɛ ale ko k'an ka silamɛya de kɛ tiɲɛ kan an ka bɔ jogo juguya la wala an ka Ala minɛ cɛ ye ne wele ne ye nin fɔ cɛ a ma d'a la koyi wallahi billahi a ma d'a la ko ne ka taa yira ale ni Ala n'a garijɛgɛ b'a la sinon o don karamɔgɔ m'a fɔ anw yɛrɛ yan k'ale ma anw bila ka a ka wusulan publicité kɛ wusulan t'a bolo a ma anw bila k'a ka foyi publicité kɛ o si tɛ ale bolo ale ko dɔrɔn diinɛ de silamɛya kɛcogo ɲuman kulonkɛ ka dabila suɲɛni ka dabila namara ka dabila wala tiɲɛni kojugu silamɛya sariya kɔnɔ minnu bɛ kɛ mɔgɔw bɛ kojugu min kɛ u k'a bɛɛ dabila ale y'o de ɲini wala u k'ale lamɛn fana ale y'o de ɲini a banna donc Kebe an bɛ lajɛbaga ni lamɛnbaga bɛɛ fɔ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan minnu b'an lajɛ su ni tile an tɛ ɲin'u kɔ an b'u fɔ kosɛbɛ an ka Solo ka groupe WhatsApp Sul Kabako ni maa min bɛ fɛ ka don a la pour que ka se ka armée ka kibaruyaw sɔrɔ kunnafoniya jɛlenw wulikajɔ minnu bɛ sen na i bɛ se ka weleli kɛ 93 83 62 60 walima ni information wɛrɛ b'i bolo ou bien n'i fɛ ka weleli kɛ ka Solo yɛrɛ sɔrɔ fɛnɛ i bɛ se ka weleli fɛnɛ kɛ 79 90 85 20 ni Solo bɛ sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen na alors an bɛ aw fo k'aw waleɲuman dɔn wa salam.